Solila, an tagamana, an teliyara, an bolila, an bɛ taa ɲɛda wɛrɛ yira aw ra tuguni. Baarada woloma tile banna. Yɔrɔ kɔrɔsi min tun ye cɛw ta ye, muso ye taari kɛ o fana na. Bi an y'a ni baarada belebele min na an kɔ ten, Fatumata Tarawele de b'o kɔrɔsi. Dɔw bɛ na, i b'a fɔ o lɔcogo man ɲi, u tɛ kuma i fɛ. Dɔw fana bɛ na, i b'o lɔ ka dɛsɛ, u t'i yɛlɛma k'i filɛ yɛrɛ. Dɔw bɛ na don, u t'i fo parce que i ye muso vigile ye. Phoenix Sécurité ra, yɔrɔ min Fati bɛ baara kɛ, n'i ye baarakɛla 100 ta, e bɛ taa sɔrɔ 30 ye muso ye. O ɲɛmaa, o ye Abudramani Kone ye. Hali an ka baara kɔrɔsili fɛnw de don. Mɔgɔ de bɛ magasinw kalifa ma, mɔgɔ de b'o ka so kalifa ma, mɔgɔ de b'o ka butigiw kalifa ma, mɔgɔ de bɛ bankiw kalifa ma, iziniw bɛ musoden bila yen nɔ k'a fɔ a tigi bɛ don yuruguyurugu ko dɔ la, a tigi ja ti sɔn o la. An dɔgɔmusow, an denmusow caman de bɛ yen, u ye kɔnɔ ta ka denw wolo, gɛlɛya dɔɔni b'o kan. N'olu tugu ka dosiyew nana ne fɛ, an b'o bila priorité la, mais firiyamuso yɛrɛ b'a cɛ ma.